Horonya jabrani swanti batche muso dimse mabakoro mali kono mali ko kan aw mana ye fan o fan fɛ an bi aw fu dantɛ foli la akella ka jabaranu la son herama suganti ka kɛ aw ka diinɛ jadumu filɛli yɔrɔ ni kunnafoni sanumu sɔrɔ yɔrɔ ye Seydina Cheick Seydou Kulubali Faruku ni waati na foli bi di ana ka denbaya bɛɛ lajɛlen fana ma k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲumandon fo yan fo silamɛya duba kɔnɔ hɛrɛma kɔnɔ nɛrɛkɔrɔla la bako ji koroni yano halay belebele mi yamuruni aka dini namasran jalakiliba ka jalakilinya wati dangle ku beka o bismillah hanga bi arabalu bumananga kunafuni keneka anklina islamia kolonani na kle nani nabi baklenza kemenani binani sabakraka hijra sanjachela anduna kle durushula ogelen fana bena novembre kalo kile tama samba fla ni samgani kile nabila isaka bangni sanjachela bi kunafuni kuma bobna kuma ikmadin islamia kunona kunafuni ka katase jamana kunona kunafuni do fana bi yano hakaja jamana ko kan kunafuni fana na fara uka au beka au bismillah kunafuni no kana kan so na amna u fese au ye klingle Bamanangan kuti ko semeyoro ɲuman bi sanfɛ yiri boloba tigɛja wa maa min ni o semeyoro kɛra daliba masa ale ka se siga foyi ti ala e ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen bi sabati wa e siranya ko ti jira i la janko ala yɛrɛ y'a jagoya a yɛrɛ kan k'a fɔ ko a na muminiw dɛmɛ Seydina Cheick Seydou Kulubali Faruku ala sɔnna dɛmɛna fɔlɔ min ni o bi ala dugukolo sanfɛ o ye daliba masa ye wa a ka ɲinini fɛn bɛɛ lajɛlen la a bi daliba masa de wele a kelen-kelen bɛɛ lajɛlen la Seydina Cheick Seydou Kulubali Faruku a ye tɛnɛ don kalan laadaya silamɛya duba kɔnɔna na tɛnɛ o tɛnɛ ka daminɛ fajiri kɛnɛ mana ci fajiri seliw kɔfɛ sa ani kalandenw u bɛ taa musokɔrɔba sanuma in kaburu la baw kɔnɛ hɛrɛw ba ka taa dugawu kolokɛlenw don yen nɔ o kɔfɛ tɛnɛ tile kuru kɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ala welew ani zikiriw la fitiri seli ani safu seli waatiw la sa baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni dugawu kolokɛlenw doli ye Seydina Cheick Seydou Kulubali Faruku n'a a bɔnnaw fɛ ala sɔnna tɛnɛ tɛmɛlen ni o bɛnna silamɛya kalo naani na tile fila ma 1443 kira ka hijira sanjacɛla novembre kalo tile 8 san 2021 laada in lakilenna silamɛya duba kɔnɔ maaba caman fana tun bɔra fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka na ni kɛnɛ belebele in seereya a bonya ni a hɔrɔmaw kosɔn kuma min na ni belebele in tilala dugawu kolokɛlenw na sa a y'i sigi kiraw ni nabi ɲumanw sigiyɔrɔ la ka se ka kuma ala ka jɔn fɛ hali sisan ka u ladi ka u bilasira o juma sinajugu fana nana ni o ja minnu ye an ka jɛ ka an ɲamada o kumaba dɔw fɛ Tɛnɛsu kalankɛnɛ wililen kɔfɛ tɛnɛ fɛnɛ ti don gansan ye o de kama tɛnɛ tile kɛlen kɔfɛ ala wele la ani kuranɛ kalan ani kirakan soli caman na o baara ninnu fɛnɛ kun cɛra ni duwawu kalan belebele ye min ɲɛmaaya tun bi Faruku bolo tɛnɛ novembre kalo tile 8 san 2021 silamɛ san kalo 4 tile 2 san 1443 silamɛya duba kɔnɔ maaw bɛɛ lajɛlen nakun ye kelen cɛ minnu sigilen filɛ muso minnu sigilen filɛ kana ala fo ka ala barikada ani ka ala wele ala bi se kɛ tɛnɛ donya den bonya kama cogo min na ka hamiw ka olu wuli ka bɔ yen sabu fɔlɔmaw kuntigi ani labanmaw kuntigi Mahamadul Mustafa kisi ni nɛɛma bi a ye ale bangina kana dugukolo sanfɛ ka bɛn tɛnɛ don dɔ ma o de kama Faruku yɛrɛ ma kulenkɛ nin don in na maaw bɛɛ lajɛlen ye wele jaabi waati min na Faruku selila ni u ye o kɔfɛ a y'a sigi ka ala wele ka kirakan soliw kɛ ka ala wele a tɔgɔ dangɛnɛmayalenw ni dugulenw na o kɔfɛ bɛɛ lajɛlen bi amina fɔ cogo min bɛɛ bi amina fɔ o cogoya in na o fɛnɛ kɔfɛ sa duwawu laban baaraw Faruku ka golokansigiw u kɔnplɛ tun bi kɛnɛ kan u y'a fɔ ɲanfɛ ka se ka maaw dusukun na min cogoya min na ani olu yɛrɛ kama ala bi se gɛlɛyaw wuli ka bɔ yen cogo min na nin bɛɛ kɔfɛ sa Faruku yɛrɛ a sɔrɔla ka kuma ta kuma minnu kɔnɔna la a ye cɛsiri ɲini maaw fɛ o kɔfɛ ka muɲu ni sabali ka o ɲini maaw fɛ ɲankanu dafalen ka o ɲini maaw fɛ ni o de ye an ka laɲiniw olu bi sabati n bɛ deli k'a fɔ a ye Sɛnɛgala peresera cogo o cogo i ye danni kɛ don min n'i ko i bɛ kanni kɛ o don i ye min da fo n'i y'o wɔgɔbɛ sa dɛ wulibali tɛ
aha i peresera cogo cogo ni ye danni kɔni kɛ i na muɲu fa ka falen dɛ wa falen yɛrɛ de yɛrɛ t'i kɛ k'a kan koyi i n'a kɔrɔsiɲɛ i n'a kɔlɔsi fa ka kɔkɔ ka kɔnɔ ta ka wolo ka se o de kɔfɛ i bɛ kanni kɛ o kumana ko in bɛɛ ye o cogo de ye ala ko la i don dɔ n'i ko i ka hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ walahi i b'i bɔ de wulibali don nka n'i sɔnna ka muɲu ka sabati bilahi jɔn ne y'i kɛ jɔnya jɔda dafa i hakili latigɛ ala ka alaya jɔda ye min ye o ti to dafabali abada mado a ye muɲu ka sɔɔni kɔnɔ bilahi ala b'a ni segin a b'i dekun i la jarabili kama jurumu bi jɔn ni ala cɛ o ti yafa fiyewu fo ala ka degun gɛlɛn da i kan i k'a sabali o de kɔfɛ ala b'o ban wa bonɲɛw bi ala bolo k'a ka maabɔw boɲɛ o boɲɛ dɔw bɛ yen bato t'a sɔrɔ fɔnisereya t'a sɔrɔ baara foyi t'a sɔrɔ fo ala ka tɔɔrɔ dɔ da i kan i ka jɛ n'a ye k'a sabali ala kama o de b'i kɛ k'o jɔdabaw sɔrɔ tarama fam jagoya don an bɛ degun dɔw ye mɛ siga tɛ min na bilahi ni wulibali don a y'a dɔn ala t'a niw malo abada a t'u labila abada wa ala t'u janfa abada tarama fam a bɛ min nata hɛrɛ la a b'a sɔrɔ bilahi wa a bɛ siran min ɲɛ tɔɔrɔ la ala y'a dolen don an n'a cɛ kaba bilahi a t'aw sɔrɔ alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam magangaw y'a degun k'a tɔɔrɔ kulu dɔw tun bɛ olu ka baara de ye mugebɔli ye kira la kisi nama b'a ma kulu dɔw bɛ u ka baara de kun ye mugebɔli ye a la u ka ɲɛmaa dɔ ye walidu bunu mughirata ye kallu bunu walidu fa o de kun ye nin kulu in ɲɛmaa ye minnu b'u mugebɔ kira la n'u y'a natɔ ye ka bɔ u bi yɛlɛlila fo a sen bi fereke madɔw ka jugu n'i ma koyi i ka adamaden da k'a kantigɛ walahi o tɔɔrɔ ka nɔgɔn ni mugebɔli sugu dɔw ye k'i jasi k'i lafu kɛ k'i kɛ fusa ye o lajɛli n'o o mugebɔli kɛcogow bɛ yen saya dimi ka nɔgɔn n'a ye u tun b'o de kɛ kira la kisi nama b'a ma parce que nin don la walidu bunu mughirata seba b'a ye bonyɛba b'a bolo aw b'a faamu bi fɔ cogo min na millionnaire don walima milliardaire don maga o don la n'u taar'u sigi ni kira kun bɔra subhanallah danberew ɲɛmunu yɛlɛbɔnaw u b'o de k'a la kira degunna k'a tɔɔrɔ don dɔ la a y'i ɲɛsin ala ma a ko ala n b'i ma ni mɔgɔw ye minnu bɛ kɛ k'u mugu bɔ ne muhamadu la yala n'i sɔnna ka k'i la i sɔnna ka sabali wasa bɛ o de kɔfɛ tarama fam maa tɔɲɔni n'i bɛ fɛ k'i sago sɔrɔ i tɔɲɔbaga kan i bɛ fɛrɛli k'a ye a k'a kɛ fo ka s'a da la a k'a kɛ fo ka dansago ni ala y'a minɛ o kɔfɛ o de bɛ kɛ minɛli yɛrɛ ye min b'i mɔnɛ bɔ fo da tarima fam maa min bɛ kɛ k'i tɔɔrɔ a bɛ kɛ k'i tɔɲɔ e de mɛ fɛn k'a la sira fɛrɛ a ye a k'a sɛbɛkɔrɔ kɛ n'a y'a kɛ fo k'a se ala dimiyɔrɔ la ni ala y'a poro o la o n'a ka mɔnɛ bɔ ye e ma diɲɛ na y'a fɔ lahara yala nin yɔrɔ in ka gɛlɛn n'i ma nin yɔrɔ in ka gɛlɛn n'i ma i tɔɲɔba sira fɛrɛ a ye a k'a sɛbɛkɔrɔ kɛ bilahi a bɛna se da la
a bɛ ala jɔlen sɔrɔ an ɲɛ ala b'a minɛ ko kelen i b'a fɔ ne kun y'a dɔ ta hali i kun ka dɔ fara kɛlenw kan min dalen fili kan nin o ɲɔgɔnna wɛrɛ kun ka fara a kan Mustafa tɔɔrɔla don min a ko ala man b'i ma ni mɔgɔw ye minnu bɛ kɛ k'u mugu bɔ ne na ala ye mun fɔ a ye a ko inna kafaynaka almustahziina a ko anw masaba ne ala n'i wasa ka ban mɔgɔw ka minnu bɛ kɛ k'u mugu b'i la nin ye kumaba ye dɛ n'i y'a sɔrɔ ala ma fɛn kɛ fɔlɔ dɛ mais ala ko a ma n'i wasa ka ban minnu minɛ ala m'a fɔ ten dɛ minnu halaki ala m'a fɔ ten dɛ min y'i wasa yɛrɛ ala m'a fɔ ten dɛ n'i wasa ka ban mɔgɔw ka minnu b'u mugu b'i la bilahi ala ye mɔgɔ kɔnɔ kelen de k'ala bɛɛ la magan kɔnɔnya n'u saya cɛ nɛgɛ kaɲa 24 maaw kɛlen kɔfɛ ka u ka foliw kɛ nin baara ninnu fɛnɛ sɔrɔla ka kuncɛ Dawudabugukaw bɔra k'u ka komite ka foli kɛ ka fara Ikumadini Islamiya musokɔrɔbaw kan o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen duwawu labanw kɛra k'an bɛɛ dara ɲɔgɔn ye ala ka tɛnɛ nata yira an na alhamdulillah an b'a deli ala fɛ belebele in yɛrɛ bi ala ka an ɲɛ mɛn a la an tɛmɛ ni jamana kɔnɔna kunnafoni ye faranjɛlafɛn ka minisiri ɲɛma Dr Choguel Kugala Mayiga a ye maaba dɔw bisimila a yɛrɛ ka cakɛda la o tun bɛ ka tali kɛ maa la minnu ni olu bɛ baara kɛ Sahel jamanaw kɔnɔna na ka ɲɛsin jakunmu olu kɛlɛli ma nansarakan na ni an k'u ka cakɛda ma ko SILS a ko ɲɛnabɔla ni o ye a secrétaire général ye ale ka bɔn ye minisiri ɲɛma Dr Choguel Kugala Mayiga la o tun bɛ ka bila hukumu min kɔnɔna na ka na faranjɛla fanga ɲɛmaw fo k'u barika da u ka wulikajɔ ani u ka cɛsiri la an ka ɲɛmada o ja dɔw fana fɛ kulu min sigilen don Sahara jamanaw kɔnɔ munna ka se ka jakungo kɛlɛ n'an ko a ma nansarakan na ko SILS ale ka ko ɲɛnabɔla kura min ni o sigila ko kunna n'an ko a ma secrétaire général nin y'ale nalen bɔ minisiri ɲɛma Dr Choguel Kugala Mayiga ye k'u ka foli ani waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin furancɛla fanga ma u bɛ ka olu ka baara da jukɔrɔma dondoli min kɛ Dr Abdulayi Mahamadu ale yɛrɛ ka fɔ la a ko u bɛ furancɛla fanga ɲɛmaw fo k'u barikada u ka wulikajɔ ani u ka cɛsiri la ka ɲɛsin olu ka cakɛda ma ko olu ka cakɛda ka baaraw ɲɛsinen don baara belebele 5 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma Sahel jamanaw kɔnɔ i n'a fɔ dunkafa sabatili waati yɛlɛma kɔlɔlɔw o fana bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ka jiko nɔgɔya fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Sahel jamanaw kɔnɔ ka taa se hali Sahel jamanaw dancɛw olu lakana ani sɛnɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na wa u bɛ faranjɛla fanga ɲɛmaw fo u ka ŋaniya ɲuman ani u ka dɛmɛ bada la wa ni ala sɔnna donna nataw la ka fo faranjɛla fanga ɲɛmaw yɛrɛ ka dɛmɛ ma inshallah taala olu ka cakɛda ba in a jabalakura yɛrɛ birigiden fɔlɔ o bɛna n'a da minisiri ɲɛma labana ko kura ka kulu wɛrɛ bisimila minisiri ɲɛmayaso la o fana ye fara ɲɔgɔn kan kulu ye minnu fana ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ jamana ka yiriwa ma Asa Sago ale ka fɔ la ale min ye kulu in yɛrɛ ma ɲɛma dangan ye a ko olu ka yeta la n'an bɛ fɛ Mali ka yɛlɛma fo ɲɛfɔli de ka kɛ malidenw yɛrɛ ye jamana yɛrɛ labaarali cogoyaw la ko o de y'a to olu kɛmɛ ka lajɛrɛba dɔw labɛn minnu ni olu bɛna na ɲɛfɔli kɛ malidenw ye jamanadenya baara kɛcogo ɲuman kan wa o baara belebele bɛna latɛmɛ u fɛ Faransi jamana de kan min bɛna ɲɛsin Mali kɔkɔrɔma doli ma sabu Mali ye an bɛɛ lajɛlen de ta ye ni lajɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛtɔ minisiri ɲɛma Dr Choguel Kugala Mayiga kɔni ye hakilasigi di ni kulu fila in bɛɛ lajɛlen ɲɛmaw ma k'a fɔ gouvernement bɛna na u seko bɛɛ lajɛlen kɛ u ka laɲiniw sabatili la farafina tile bi yan fɛ jamanaw ka sɔrɔ ni u ka musakako jɛkuluba ni o ye UEMOA ye ale ka sariya se 14 min ni o bɛ kuma an ka bolimafɛn kumabaw olu ka koɲɛw kan ani an ka sirabankanko ala sɔnna novembre kalo tile 15 natɔ o baaraw de bɛna sigi sen kan ka o sariya in k'o lawaleya an ka jamana kɔnɔ sariya in yɛrɛ bi tali kɛ mobiliba minnu ni olu bi doni ta ni u bi tɛmɛ u ka hakɛw kan o baaraw ka se ka dabila ni kunnafoniya in dira lajɛrɛ dɔ senfɛ an ka jamana sirabankanko ani yɔrɔw jɔlen minisiriso la ni a ko kuntigiya tun bɛ sirabankanko ni yɔrɔw jɔlen minisiri yɛrɛ bolo madame Damale Madina Sisoko minisiri yɛrɛ ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ san o san CFA wari miliyari 50 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o bɛɛ lajɛlen bi tiɲɛ jamana kunna ka sababu kɛ nin baara jugu in ale kɔlɔlɔw ye an ka ɲɛmada o jatɔw fana fɛ farafina tile bɛ yan fɛ jamanaw ka jɛkuluba min bɛ ni o ye UEMOA ye no u ka baaraw ɲɛsinnen don u ka sɔrɔ bosoliw ma u ka
ka sariya kisɛ 14 u bɛna na don bala an ka jamana kɔnɔna na Novembre kalo tile 15 sariya kisɛ min ni o bɛ kuma an ka sirabakankow kan ka satan dunbata mobili minnu bɛ yen k'a fɔ ko u bɛ doniw ta ka tɛmɛ u ka hakɛw kan ni sariya kisɛ in bɛ ɲangini bere da u kunna ni kunnafoniya in yɛrɛ dira lajɛ dɔ senfɛ min kuntigiya tun bɛ an ka taa ni ka segin ani yɔrɔ jɔlen minisiri bolo Madame Danbele Madina Sissoco a ka kɔrɔfɔ la a ko san o san sefa wari miliyari 50 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko bɛɛ lajɛlen bɛ ci an ka jamana kunna ten falaki la ka sabu kɛ mobilibaw ka dantɛmɛ doniw tali sabu n'u ye doni ta ka tɛmɛ hakɛ yamaruyalen kan a bɛ giriya siraba ma o de bɛ wolo ni sira tiɲɛni ye jamana bɛ musakaba de don o la san kɔnɔna na o kɔ dantɛmɛ doniw tali bɛ wolo siraba kan ka sara cɛjugu fana na fo ka taa se hali doni ta mobiliw yɛrɛ a bɛ olu fana can k'aw hakili lajigin ni sariya sen yɛrɛ tali sababu bɔra UEMOA jamanaw ka taa ni ka segin ni yɔrɔw jɔlen minisiri ka lajɛrɛba dɔ senfɛ wa ni ala sɔnna lajɛrew bɛna na to sen na mɔgɔ da bi sirabankanko ani donibatala ninnu ka kow la u ni faamaw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se Novembre kalo tile 15 ma sariya kisɛ in yɛrɛ labaarali bɛ sɔrɔ ka daminɛ minisiri ka fɔ la a ko ni sariya kisɛ in labaarali bɛna kɛ sababu ye kasi jan di an ka sirabaw ma hakaja bolimafɛn minnu yɛrɛ ni olu bɛ taa ni ka segin kɛ mobilibaw la ka olu fana ka tiɲɛniw nɔgɔya o kɔ nagasi min bi an ka sɔrɔko la ni yɔrɔ ninnu na a b'o fana ban an ka sirabankan bolilaw ka lafasalijɛkuluw ka taa se hali jagokɛlaw ka lafasalijɛkulubaw o bɛɛ maa tun bɛ kɛnɛ kan munna ka kɛ seereya ye wa u yɛrɛw y'a yira k'a fɔ u bɛna na lafaamuyali baaraw daminɛ kabini sisan u ka maaw lafaamu ni baara in na walasa hali sisan baara in yɛrɛ tɔ ka kologiriya jamana yɛrɛ minisiri caman tun bɛ a kɛnɛ kan minnu bɛɛ lajɛlen da donna a ko la Mahmoud Ould Mohamed ale min ye an ka jago ani usine ko minisiri ye ale y'a jira k'a fɔ ko olu yɛrɛ nana nin kɛnɛ in kan ka na u ka nisɔndiya yira nin baara in na wa a bɛna kɛ sababu ye fana ka se ka an ka sɔrɔ ko yiriwa n'a baara sigila sen kan wa hali sisan ni sariya kisɛ in kun kan kuma kɛra ko wɛrɛw kan i n'a fɔ ka se ka plaki kow ɲɛnabɔ moto sen sabaw la ka taa se moto taxiw ani moto belebele wɛrɛw n'an k'olu ma ko routier o baaraw fana nun bɛna na don Novembre kalo tile 15 nin bɛ kɛ sababu ye an bɛ Mali kɔ kan kunnafoniyaw lasɔrɔ an ka jɛ ka bi ja sɔrɔlenw lajɛ. Samedi Novembre kalo tile 6 san 2021 kɔni kɛra wulikajɔ donba ye ka ɲɛsin waati ko ma diɲɛ kuru kara o kɔni kɔnɔna la maa ba yirikaw olu kɔni bɔra ka taama Glasgow Angleterre jamana kɔnɔna la cogo min ka se ka wajibiya baara kɛrɛnkɛrɛnnenw ka ta ka ɲɛsin waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ma u bɛ kɛ ka waati la waati min ni lajɛrɛba dɔ fana bi senna ni waati in na an ko lajɛrɛ in ma ko COP26 jamana 100 kɔ olu ka cidenw de bi a kɛnɛ kan pour ka se ka taa u hakilinaw ka taa olu kɔni sɛbɛkɔrɔ larawe jama bi se a mɛn cogoya min na ni nisɔngoya taamakɛla ninnu ka laɲini ti dɔgɛrɛ ye fɛlɛ ni dabaliw ka se ka sigi sen kan ka ɲɛsin fantan jamana minnu bɛ worodugu yanfan fɛ olu minnu bala ka waati yɛlɛma ani dugukolo kalaya ka o gɛlɛyaw dɔn ni waati in kɔni na o cogo kelen fana kɔni do ne an taara Lɔndrikaw fana fɛ yen o ye Angleterre duguba dɔ ye maaba olu fana kɔni farala ɲɔgɔn kan Angleterre bangi ka se ka taa o ɲɛkun kilenna ka se u ka nisɔngoya ka o yira COP26 maaw olu kɔni na n'an taara Bruxelles ba polisilakaw fana kɔni ye maa dɔw fana kɔni wele maa minnu ni olu tun t'an bɛ ka taa u da dugukolo o kɔni sanfɛ an ko kulu yɛrɛ ma nanzarakan na Mouvement Extension Rébellion ninnu kɔni dɔnnen don kosɛbɛ ni u ka cɛsiri ni u ka wulikajɔ ye waati kunkanko kibaruyaw fana kɔni na o cogo kelen don n'an donna Turki jamana kɔnɔna la Turki min ni ja kasabi o kɔni bi olu fɛ nin waati in na maaw fana kɔni wulila ka kare kɔnɔlaw bɛɛ lajɛlen kɛ u sennɔ ye k'a daminɛ Istanbul ka se ka taa duguba gɛrɛw fana kɔni na laɲini ye ko kelen in dɔrɔn fana de ka kɛɲɛ kɛ ni diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies maaw ka laɲiniw kɔni ye ani u ka jateminɛw ye diɲɛ kɔni ɲɛsin bɛ nin waati in kɔni na réchauffement catastrophique kɔni ma wa jateminɛw y'a yira k'a fɔ an bɛna taa degré 2.7 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kɔni na. An
an bi nɔnkɔn kari kɛ ka don Nikaraga ale jamana kɔnɔna la. Jamana ɲɛma kalafili baaraw fana sigira sen kan dimanche novembre kalo tile 7 san 2021. Wote kɛ bureau kɔni bɛɛ da yɛlɛna nɛgɛ kaɲa 7 waatiw la. Soldasi 30,000 olu de tun wulilen do ka jɔ pour ka se ka kalafili baara nunu bɛɛ lajɛlen kɔni natɛmɛ. Jaabi ma bɔ fɔlɔ nga bɛɛ sigilen do k'a fɔ jamana ɲɛma Daniel Ortega ale de bena yɛrɛ nɔrɔbila nin ye a siɲɛ 4nan kɔni ye ka tugu ɲana cɛ kofɔlen a be wuli ka i jɔ ni jɔyɔrɔba ye. O fɛnɛ ma sɔrɔ dɔgɛrɛ fɛ fanga senamatɔ maa be ko o kwa fɛnɛ ka girin dɔɔni a ye olu bɛɛ lajɛlen minɛ ka olu don wo la walima i b'a sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen kɔni ye jamana bila ka taa coloya la diɲɛ ɲɛfɛ. Nin waati in kɔni na Nicaragua jamanadenw u kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni tun kɛn bɛ ka wele jaabi pour ka se ka taa u tɛgɛ kura ɲɛsin u ka jamana ɲɛma kura ale kɔni na. An bi waati min na iko bi jatiminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ bɛɛjɛ fanga o sɛbɛlakɔrɔ laburujalen do Nicaragua ale jamana kɔni kɔnɔna la. Fanga senamatɔ maa minnu kɔni be olu bɛɛ kɛn bɛ ka nin cɛ kofɔlen kɔni jalaki a ka mara kɛcogo olu kɔni kan ka maaw hakili lajigi k'a fɔ Daniel Ortega Nicaragua jamana ɲɛma san 1979 a ye fanga jaso kɔni kɛ Anastasio Somoza ale kɔni na wa k'a daminɛ o don fo bi fanga kɔni tɛ ani maa jɛn ye. Nigeria jamana marabolo min be n'an ko Anambra nin ye marabolo ye min be Nigeria worodugu yanfan ka taa a kilebiya min be Nigeria worodugu yanfan ka taa a kɔrɔyanfan fɛ. Ni dugudenw kɔni bɔra samedi ka se k'u ka yɛrɛmarakafo maa ɲɛma gouvernɛri ka se ka o kɔni ka wete baaraw kɔni sigi sen kan. Jamana ɲɛma kalafili tɔ ti tɛmɛ kalo 18 kan. Nin ye lajɛliw de ye ni marabolo kofɔlen in kɔnɔna la sani jamana ɲɛma kalafili cɛ ka sabu kɛ banbaci wale tigilamaw kɔni be nin yɔrɔ kofɔlen na. Polisi maa 30,000 olu de tun wulilen do ka jɔ u sen kan u la bɛnnen ani u n'u ka fɛlɛw cogo min ka se ka kalafili kɔni lakana i n'a fɔ a ka ɲi ka kɛ cogo min na. Surtout waati la waati min ni banbaci wale kulu kɛn bɛ ka maaw nisiri ka da u kun. Banbaci wale kulu dɔ fɛnɛ be nin yɔrɔ kofɔlen na Mouvement indépendantiste pour les peuples indigènes du Biafra. Nunu ye kulu ye minnu be Biafra marabolo kɔnɔna la u be fɛ Biafra marabolo ka yɛrɛma hɔrɔnya ka di u ma. An bi waati min na iko bi ni ye Eta Anambra yɛrɛ ta k'a lajɛ nin waati laban nunu na suguw dasualen do butigiw dasualen do ka sabu kɛ maaw b'a la ka siran banbaci wale tigilamaw ɲɛ. Nigeria Banque Centrale maa ɲɛma kɔrɔ ni o ye Charles Chukwuma Soludo ale kɔni ye cɛbɔ ye wa jateminɛw y'a yira k'a fɔ ale be se ka kɛ nin marabolo in kɔni gouvernɛri ye. Marsi kalo tɛmɛnen banbaci wale tigilamaw kɔni ye mugu susu a ka discours labanw na waati min na a tun be yɛrɛmangutu baaraw la. O cogo kelen fana kɔni do o ma tɛmɛ kalo damadɔ kan tuguni banbaci wale tigilama dɔw fana kɔni tun be moto la olu y'a lajɛ ka nin maa kofɔlen in fɛnɛ kɔni susu nga a kɔni kisira o bɛɛ la. Nigeria jamana kalafili manganta tɛ kabini u y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san 1990 kabini bɛɛjɛ fanga donna u ka jamana kɔnɔna la san 1999 san waatiw la. Tunisie jamana ɲɛma Kais Saied kɔni kumara nin waati in na a y'a yira k'a fɔ musakako gɛlɛya min be Tunisie jamana kɔnɔna la cogo min ka se ka se kɛ nin gɛlɛya in kɔni na Tunisie jamanadenw kɔni ka ɲi ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin jamana ma nin waati in na. Kais Saied ka kɔrɔfɔw la a y'a yira k'a fɔ Tunisien bɛɛ lajɛlen minnu be jamana kɔnɔ ani minnu be jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen ka ɲi ka musaka dɔ kɔni sigi sen kan ni min se kɛra min ye cogo min ka se ka don
jamana joli o kɔni da fɛ nka musaka in bina don da sugu jumɛn fɛ Kayid Said kɔni ma o kɔni walawala maaw ye wa y'a yira k'a fɔ ni musaka kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen bina jateminɛ présidence yɛrɛ fɛ ni o ye jamana ɲɛma dagayɔrɔ ye ani gouvernement maaw a dan bɛ minnu na an bi waati min na iko bi a y'a yira k'a fɔ a dogolen tɛ Tunisie jamanaden foyi la k'a fɔ ni gɛlɛya ti fila ye kelen o bɛ Tunisie jamana kɔnɔna la bi Tunisie jamana kɛn bɛ ka kuwada sɔrɔ gɛlɛya la ni waati in na ani jamanadenw yɛrɛ dama cɛ ka sabu kɛ u ka PIB o kɔni bila ni waati in kɔni na ka fara diɲɛ laban banajugu kan Banque centrale olu ye u ka kamanaganko kɔni yira ka ban wa jamana dɔw fana bɛ yen i n'a fɔ Arabie Saoudite Émirats Arabes Unis ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ni Tunisie jamana bi kuma ɲɔgɔnya la ni waati in na cogo min ka se ka dɛmɛ fɛnɛ ta k'a ɲɛsin u ma. Hɔrɔnya jabarani sɔntiba cɛ muso denmisɛn a mabakɔrɔ an bɛ aw fo aw ka ɲɛmadaliko cɛɲi na ni de bɛ kɛ sababu ye ka dansigi anw ka bi arabado bamanankan kunnafoni na sini ni waati kelen na an bɛ dɔwɛrɛw ɲini ka di aw ma. Révolution Hikmadine Islamia ɲɛmayaso ka kibaru minnu bɛ ni Ala sɔnna an na o da aw tulo kan ka tali kɛ ni kulunboli belebele min ni o tun labɛnna Mawuludu ale dɔgɔkun kɔnɔna na sa ka kɛ ni darilaw ye ni a baaraw bɔra a dɔgɔkɔrɔ inshallah taala Hikmadine Islamia ɲɛmayaso u ye baara belebele a sigi sen kan a bɛna kɛ ni baaraba fila ye ni o ye wajulu kɛnɛ ye o kɔfɛ ka sɔrɔ ka kulunboli baara yɛrɛ u latɛmɛ ni Ala sɔnna wajulu kɛnɛ in sa o de bɛ na kɛ novembre kalo tile 19 juma su fɛ Badalabugu kɔw fɛ u ka ndolanci kɛnɛba min filɛ nin ye sugu kɛrɛfɛ ni dugu jɛla sibiri la sa o fana dugu mana jɛ kari la sa novembre kalo tile 21 ni Ala sɔnna an bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais de la culture Amadou Hampâté-Bâ dangada min bi o masurunya na an bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ o yɔrɔ in na ka kulunboli baaraw latɛmɛ nɛgɛ kanɲɛ 14 waati kɛnɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kuntigiya a bi Seydina Cheikh Umar Seydou Kulubali Faruku bolo Ayatullahi Fiddini Ala ka npanburu fosile hali sisan an na tɛmɛ ni kunnafoniw ye inshallah taala sibiri natɔ novembre kalo tile 13 wajulu kɛnɛ belebele fana bɛna na ɲɛnamaya Kalabankoro Adiken misiriba ale kuru kɔnɔna na min bɛ ka tali kɛ an ka dutigi ni o ye Buwa Mohamed Si ni Ala sɔnna ma ale den dɔw bɛna taa u bolo da mana na ni o ye kɔɲɔ ye sa o kɔɲɔ ɲaɲariw bolo masa u y'a kanu ka se ka wajulu su belebele labɛn min baaraw bɛna latɛmɛ sibiri ni kiraw ni nabiɲumanw tiɲɛtaba Seydina Cheikh Umar Seydou Kulubali Faruku ale de bɛna o wajulu kɛnɛ ɲɛnamaya ye dugu mana na jɛ kari la sa novembre kalo tile 14 waati an bɛɛ lajɛlen bɛ sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ Adiken na dutigi Buwasi ani Madame Si Tantɛnɛ Sangare ni o ye Révolution Hikmadine Islamia musokɔrɔbaw olu ka ɲɛmayaso ma ɲɛma dankan ye an bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ olu fɛ yen nɔ inshallah taala ka taa kɔɲɔ baara tɔw latɛmɛ minnu bɛ tali kɛ Buwa Mohamed Si ale den fila denkɛ fila olu ka kɔɲɔ na ni o ye Ibrahima Si ani ka taa se Amadou Si inshallah taala olu ni an balimamuso ni o ye Aminata Jalo ani Nɛnɛ Gundo olu bɛna taa u bolo da mana na Ala ka baaraw bɛɛ lajɛlen latɛmɛ an bolo hɛrɛ ani baden na dimanche kɔni inshallah an na ɲɔgɔn sɔrɔ Sira la Kalabankoro Adiken o la an bɛ kanbɛnda kɛ aw ye sini ni waati kelen na an bɛ kunnafoniya wɛrɛw ɲini ka di aw ma min ni si tɛ kelen ye an ka jamana Ala ka kolosuma ka ɲuman jɔ kira bonya n'an karamɔgɔ Faruku n'a bunasanu barika kosɔn sɔli ala rasuli